An bɛ don min na i n'a fɔ bi bɔlɔlɔ ale nafa ka bon kosɛbɛ an ka adamadenya kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba Maliba o hukumu de kɔnɔna la an ka denmisɛnnin maliyɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ baara kɛ su ani tile walasa ka bɔlɔlɔ nafa k'o cari diɲɛ n'a laminiw ye o hukumu kelen kɔnɔna la an ka bɔlɔlɔ bolo dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Agribox ale kɔni bɛ yen nɔ yaasa ka baara nɔgɔya an ka sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ye. Technologie fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛlen don an ka todunkanw na wa a bɛɛ bɛ kuma de sɛbɛnni t'a la foyi t'a la donc 2017 an ye an ka réseau social bɔ o de ye réseau social fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ mun fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ ni todunkan ye wa a fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni kuma ye sɛbɛnni kisɛ kelen t'a la. An ye o technologie in de ta mun bɛ se ka kɛ ni sɛbɛnni t'a la et puis n'a bɛ k'an ka todunkan na ka se ka solution dɔ kɛ sɛnɛkɛlaw ye walasa o fana ka se ka technologie utiliser sɛnɛ bolo kan ka se ka yiriwa sɔrɔ a la o projet de tɔgɔ ko Agribox. Agribox nafa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u ka se ka kunnafoni sɔrɔ u ka kanw na ka se ka sɛnɛ tagabolo ɲumanw dɔn k'o ɲɛf'u ɲɛna u ka kanw na ani ka se ka sugu la sɔrɔli nɔgɔyaw ma ni technologie taabolo kuraw ye u b'u t'u sigiyɔrɔ la k'u ka sɛnɛfɛnw feere ka sɔrɔ u ma bɔ u nɔ la. Ni fɛɛrɛ in bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ di an ka sɛnɛkɛlaw ma ani fana ka client caman lana u ka sɛnɛkɛfɛnw la. Canal Plus mɔgɔw ka box bɛ cogo min na sɛnɛkɛla dan ye k'o don a ka télé la dɔrɔn a b'an ka application sɔrɔ a ka télé sanfɛ a b'a guider todunkan na a bɛ kunnafoniw sɔrɔ météo sanji bɛ na sanji tɛ na yɔrɔ bɛ na kɛ cogo di a bɛ kunnafoniw sɔrɔ o kan. U bɛ sɛnɛfɛn minnu feere u bɛ sɛnɛfɛn minnu dan sɛnɛfɛn ninnu bɛ ka feere joli sugu la bi o bɛ damina u b'o kunnafoniw sɔrɔ u bɛ tila ka kunnafoniw sɔrɔ u ka dugukolo yɛrɛ taabolo la u kan k'a kɛ cogo min na u bɛ kunnafoniw sɔrɔ nin bɛɛ kan u ka todunkan na u bɛ kunnafoniw sɔrɔ sɛnɛ tagabolo ɲumanw kan ka tila an kɛlen don ka sugu min don application in kɔnɔna na o b'a to u b'u t'u sigiyɔrɔ la ka se ka feere kɛ u bɛ photo ta dɔrɔn n'u ye u ka sɛnɛfɛn photo ta u bɛ kumakan bila a kan kumakan min kɔnɔna na sɛnɛfɛn dakɛ min b'u bolo u b'o fɔ u b'a feere da min na u b'o fɔ u sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min ma u b'o fɔ u b'a jɛnsɛn a b'a to mɔgɔ bɛ an ka application in utiliser o bɛɛ k'a ye n'a tigi dɔ intéressé don u ka sɛnɛfɛn na o tigi bɛ se ka kumaw fɛ application kan donc o bɛ se ka kɛ sababu ye u b'u sigilen to u nɔ la ka sɔrɔ u ma bɔ u nɔ la k'u ka sɛnɛfɛnw feere nɔgɔya la.